a ko I k'a dɔn an ka hadamaden tɛ kuma mɛn jamana in bɛ yɔrɔ min bi Buwajabate I k'a dɔn ayiwa maa sugu dɔw bɛ yen minnu kɔni bɛ wari karabu Buwajabate wari min ni a cɛ ka jugu kosɛbɛ taama sira k'a don ka na k'a doni ka taa n'a ye Buwajabate k'a dɔn ayiwa sariya y'o sɛbɛn kɔrɔ kɔ Buwajabate k'a dɔn wari mugu dɔ bɛ yen n'i ma ɲɛ k'a fɔ I n'o bi bɔ I b'a ɲɛfɔ a bi sɛbɛn Buwajabate k'a dɔn tɛmɛsira caman de bɛɛ a kan ka taa minnu fɛ sɛbɛnnikɛla ko Buwajabate k'a dɔn nin jagokɛlaba in a na kɛ nafolotigiba don Buwajabate I k'a dɔn nin kɔni ye kunfin baara de ye Buwajabate k'a dɔn euro wari 500,000 euro wari 100,000 Buwajabate k'a dɔn n'i y'o o calculer CFA la I b'a dɔn a bɛ bɛn min ma 300,000 ni kɔ wallahi a y'o mɔndɔn k'a mɔndɔn k'a bila minɛnw kɔnɔ Buwajabate ko f'a ka bɔ n'o ye jamana dafɛ Buwajabate maa si den kelen t'a dɔn ayiwa I k'a dɔn terroriste wari don wa Buwajabate a wari in bɛ taa kɛ fɛn maa si t'a dɔn yalima drogue wari don wa Bamakɔ min ye Mali douaniers dun bi la ma min volet du ye directeur fɛ Buwajabate k'a dɔn ŋanamu ko foyi kana kɛ 500,000 euros maa kelen bɛ se k'o ta cogo di dɔw kɔni ko sɔrɔ boso b'a dɔn homme d'affaires don Buwajabate a labɛnnen bɛ a kɔni kun b'a fɛ ka taa ni wari in ye Congo Brazzaville wari in kun bɛna taa Congo Brazzaville de Buwajabate sɛbɛnnikɛla ko I k'a dɔn maa ti farinya ka nin kɛ n'a sɔrɔla I ni dɔw tɛ bɛnbɛn bɛɛ la minnu kɔni n'a n'olu bɛ bɛnbɛn bɛɛ la n'u tun b'a fɔ k'u den ka wari in dɛmɛ Buwajabate u bɛɛ lajɛlen tora a la min ye ayiwa inspecteur général des douanes Amadu Konate ka cɛdenw Buwajabate k'a dɔn ninnu bɛ suma de mɛn fan caman fɛ nin yɔrɔ bɛɛ I k'a dɔn aéroport la a kɛra n'a fɔ a ka wuli wari in dogolen kun don cogo min na dɔn y'o k'a sɛgɛsɛgɛ ka t'u tɛgɛ da nin wari mugu ba in kan kunnafoni Buwajabate a kɛra n'a fɔ aéroport bɛ wuli kamalen nana sɔmisa k'a fɔ a dɔnna a ye ko bɛɛ kɛ a ye sabali n bɛ nin d'a ma n'a kɛta n'a bɔta bilen wa Buwajabate I kan ka taa sira minnu fɛ ka sɔrɔ I ma dɔrɔmɛ kelen bɔ I m'o batu I ye sariya sɔsɔ a fɔra jamana kɔnɔ n'i bi bɔ ni wari ye I ka ɲɛfɔli kɛ o wari tɛmɛsiraw bɛ yen nka 500,000 euros nin wari in jara kojugu sariya b'i ɲangi Buwajabate o yɔrɔ bɛɛ u y'a dɛrɛ ka wari in dɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko tɔ mana kɛ min ye do a ko tɔ kɔnɔ o nafɔ n'o tɛ